AES o fɔcogo ɲuman ye di an ka kan Alliance des États du Sahel an ka foli bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko AES o fɔcogo ɲuman ye an ka kan na de ko kiɲɛ konkon ka fɔ olu ka ɲin dɛ A Alliance et État S Sahel an ka kan na Alliance o de ye ɲinya ye ɲɔgɔnya ye État o ye kafo ye Sahel o ye kiɲɛ konkon ye o rɔ i b'a fɔ ko kiɲɛ konkon ka fɔ olu ka ɲin dɛ siɲɛ wɛrɛ AES kumaden mana na i ma a fɔ yɔrɔw la a fɔ dɔrɔn ko kiɲɛ konkon ka fɔ olu ka ɲin dɛ ka ɲa k'an bɛn ɲɛfɔli wɛrɛ natɔw la